Ambala actuel media flavor ko maliko na maliko ka hanga flavor ba ma fango bisina arabi kibaru tuneka. Amanga bidon kibaru damne ni jamana kono kibaru yawi. Assurance volontaire pour la culture barabe kulubakari arabado afrikalo klim wan saba samba fla an wan duru. CCB la nege kanyetan duru wati. Avok bedo samba fla an wan duru la omi latigala kake la dala sanyi. Ni waklina bora anga jamana nyema yoro General Assimi Goita. Wala saka demedo sego ni dongo kanyeta sabati la anga jamana kono. Amebo anga jamana kono kuluware kaw fe dem sental fly kurun kasara soro tenedo avril kalo klim wan fla samba fla an duru ni dem sen ko fle nu gumi kukunda kuluwari fabaka ni oy abijan kuna funi dila ko fola wati latige kuna funi do ya jira ko dem sen duru doro ni sera ka kisi mogotan wulun fla chela ni no ko ni be sena albi. Amta Cameroon kofi Cameroon karamogo ye barabla do boloda kokura mime damne tarata do avril kalo klim wan fla kata juma do na avril kalo klim wan duru samba fla ngon duru barabla metalike Cameroon dugu kalanso bela privé fara foroba kalanso ka karamogo nunu ko be ga fen woro nyini olu chela ko ka karamogo ka joro jatemne kokura wala sa ugasegu yere di uga bara doroma ani kajega fokenegre do fana nyini kadi kenyere ye karamogo ma. Amta Kongo ka bidon kibaru kunche Kongo gouvernement be kaka joro kelea jamana kuntigi Joseph Kabila naka jenyogo koro aka parti PPRD ka bara jole la seli kofe jamana fambela ministru ka seria chama bora ni ko en kofe ni no gon be sena albi ni ne be dasige anga bidon kibaru la ama fo akande jen wakati wele. Ce flash vous a été présenté par l'OTS, Sistra Technologies et l'Université Bazo.